Kunu Fashion, la marque des grands. Siège Niamakoro, non loin de Assakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw, aw minnu mago bɛ tissu qualité ɲumanw na, awɔ, 100% coton, a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ, énergie kɛrɛfɛ, immeuble Maju Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, ayiwa, a ye boli joona ka na n ka nin tissu ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. Oh, voilà, yɔrɔnin dɛ. Oh, ah. Ah non, nka i bɛ se fɛn kɛcogo la dɛ. Non, depuis Ala ye n da diɲɛ kɔnɔ, non, n sen ma, mɔgɔ ma deli ka n sen ma se nin cogo la tan cogo la. Eh. A fɔ i bɛ ka n filati. Eh non, furakɛli tɛ. E yɛrɛ de ka ko bɛɛ ka ɲi. Fɛn o fɛn n'i y'a kɛ, a bɛnnen de la. Ouais. Vraiment, o diyara n ye. Mais e yɛrɛ, ne tɛ foyi dɔn e ka vie la. N bɛ fɛ k'i ka fɛnw dɔn, i fa, i ba, i yɛrɛ ye ko minnu, i tɛmɛna ko minnu fɛ quoi. N bɛ fɛ ka dɔɔni dɔn a la. Komi n y'a fɔ cogo min na, ne parents bɛ Segu. Et puis fana, n ye étude fana kɛ. N ye, awɔ, n E ye tun bɛ école la? Ah bon? N ye second cycle kɛ fo ka taa se n ye lycée fana kɛ. Donc lycée kɔnɔna la, n ye bac yɛrɛ fana kɛ yɛrɛ. E ye bac kɛ? Awɔ. Ka bac sɔrɔ? Si. I ye bac sɔrɔ? Si, si, n ye bac sɔrɔ. Ah bon? Voilà. Bon, n parents ko, n fa yɛrɛ ko ma ko n ka taga université publique de kɛ quoi. Bon, komi o ma diya n ye, a ka di n ye ka taga privé de kɛ. Université privée. Voilà. Ah d'accord. Ɔ, togoya dun tɛ yen famille na. N fana y'a décidé ka na Bamakɔ, n ko n bɛna baara kɛ. Voilà, donc après ça, ni ko tɔ yɛrɛ cogo min na, n yɛrɛ bɛ n ka université n b'a sara. Ah mais non. Eh non, mais frère yɛrɛ ma. Han, mais i bɛ ka nin bɛɛ kɛ ne de la quoi. Depuis e na waati ka se dɔn, n'i tun ye nin fɔ ne ɲɛna, san ma sɔrɔ an ɲɛ dɔ sɔrɔ a la. Han? E ma foyi fɔ ne ɲɛna. Ayi, o fana tɛ o. Bon, komi an fana ka baro ma deli ka bɔ a kan o. E ne ma deli ka fɛɛrɛ tan fɔlɔ. O fana ye tiɲɛ ye. Kuma de bɛ na, kuma de bɛ na ni kuma ye. Ouais. Hmm. D'accord, n bɛna hakili to a la. N'Ala sɔnna, an bɛna jateminɛ dɔw kɛ walasa i bɛ se ka école continuer cogo min na. Ouais. O dun bɛ sɔn ka Mais diya o ne tɛ ye. kɛ ka sɔrɔ an ma ko dɔw sigi sen kan dɛ. I n'a fɔ ko jumɛn? I kɔni yɛrɛ kɔni b'a dɔn i ka di ne ye. Ou bien? Ah, i kɔni y'a kuma fɔ ka caya. Ne kɔni b'a fɛ k'i furu. I bɛ sɔn na furu la? Ka ne furu? I ka di ne ye o. Ah, a ka di n ye ka n furu, mais tani ka côté dun. Tan jumɛn? Tani jumɛn wa? N ka patron. O to yen sa. Han? Mun yɛrɛ bɛ an bɛ nin kuma fɛn nin, i bɛna taa mɔgɔ hakili jigin o la. E bɛ Fati bɔra k'a bɛ taa yɔrɔ jumɛn dɛ? Gawo tɛ dɛ, Gawo. A somɔgɔw bɛ yen nɔ k'u y'a wele ko u ka mɔgɔ dɔ man kɛnɛ, donc a taara o la, je sais pas. Fati to yen. Ka taa Gawo? U ka côté tɛ foyi ye, ne de ye muso don, ne de y'a furu. N b'i kɛ n ka filanan ye. O t'a fɛ ka kɛ filanan ye? A ka di n ye, ii, o ka di n ye yɛrɛ de. Ah, ok. A tɛ se ka foyi, a tɛ se ka foyi b'o la. Patron ka côté toujours a ma nɔgɔn. Non, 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 laisse tomber. Patron to yen. E ka sɔn dɔrɔn, n'i sɔnna, a banna. Ayiwa, ne sɔnna, n'i y'a bila yɔrɔ min na. A banna. Problème fosi t'a la. Ah, nin forme ɲumanba in. Eh, Yɔrɔ cɛ ninnu. Ala ye nin da ka n da jaabi sa. Ne ko, i bɛ se dɔn na? N ka jugu fɛn min ma, o dɔn yɛrɛ de. Wala n b'a fɛ i ka ka fitinin yira n na quoi, i bɛ wuli k'i munumunu ka pas dɔw yira n na pour que O ma tiɲɛ. Cɛ, i fana sa. Kan tugun na ta. Pas fitinin dɔrɔn, fitinin dɔrɔn. O tɛ caya o, fitinin dɔrɔn. Ok. Ouais. Mais i bɛ dɔnkili da ka tɛgɛrɛ fɔ we. Eh, non tɛ se dɔnkili la sa, pas dɔ bɔ dɛ, i yɛrɛ ka. Ayi, mais taa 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 ɲɛfɛ kɛ. Ee, o jariya. Kojugu. Wallahi, cɛ, i bɛ ka dususuma dan. Ouais. Sisan i b'a minɛ. N t'an lafiya dɔɔni. Ko ka taa n lafiya wa? T'an la dɔɔni sa, k'an lafiya. Ayi ayi, an k'o yɔrɔnin fɔ la. Cɛ n ko so yan ta ye ne y'a f'i ɲɛna i ka patron taara. A taara Gawo pendant un bon moment. Ne yɛrɛ t'a fɛ a ka na sisan yɛrɛ. Yɔrɔ i bɛ yɛlɛ kuma Cɛ de o la ka yɔrɔ. to yen cɛ. N'a y'a diya kari yɛrɛ ka bin n'a ye sira la. Ayi. I b'a dɔn min don. O tuma an ka taa n da o man di ye. Taa n ta ka reposer dɔɔni dɔrɔn. O bɛna teliya kojugu dali kelen. O ma e hakili bɛ ne hakili t'o la koyi. An ka taa n da dɔrɔn. E hakili t'o la. Ne hakili foyi t'o la an ka taa n da dɔrɔn. I ko ten dɛ. An ka taa n lafiya dɔrɔn. Ah, désolé. Non, ala de y'an ta bi kɛra an ta diya. Ka da sɔgɔ nin yɛrɛ la. Ça, c'est ma chérie. A n'a ka beauté, a n'a ka beauté. Kow ka ca ni. E yɛrɛ bɛ yan quartier denmisɛnnin don, mɔgɔ si tɛ yan kelen kɔ. Donc n y'a sɔgɔ quoi. Ça va? Ça va. Voyage ma bɔ de. Ee ne tagara sɔrɔ ko kari taara. Ee n ko kari taara kari wɛrɛw bɛ wuli o kɔfɛ ka tila ka taa. Ee bi e b'a dɔn patience tɛ ne la ne nana so siɲɛ wɛrɛ n bɛ taa. Oui. Ça va? Baasi t'i la wa? Baasi foyi tɛ n na Sitan dun? Sitan, Sitan n t'a dɔn. Ça va? Ka da sɔgɔ i kelen da la mun bɛ yen? Ee cɛ mɔgɔ tɛ yan nɔ denmisɛnninw e yɛrɛ b'a dɔn yan quartier bɛ cogo min na n donna ka n da dɔrɔn n ye da sɔgɔ ka taa n da. Ça va? Walayi ça va. Ah, a f'u ma a kɛra sɛgɛn ye. Walayi ni foyi de nege tɛ ne la sisan. I bɛna mun? Ne bɛ fɛ ka taa n ko de walayi. Ayi n'i bɔra n'i bɔra nin sugu la i b'i sigi fɛn de k'i sigi k'i lafiya i wɔsi jiw ka ja han i sigi fiɲɛ k'i fili dɔɔni i wɔsi ji ka ja i pressé ka taa min? Sɛgɛnna o. Sigi kɔnɔ. Depuis sɔgɔmada fɛ mɔgɔ bɛ nin Non i bɛ sɛgɛn. tako tako I bɛ la. sɛgɛn kosɛbɛ walayi. Ko bɛ cogo di? Walayi ko tɛ cogo ba la. A kɛra fama dɛ. Walayi a kɛra. E b'a fɔ k'e ma da tile kelen kɔ. Ni nin ɲɛnafin min bɛnna ala dɔrɔn bɛɛ de b'a dɔn. Ouais. Et puis i b'a dɔn surprise dɔ bɛ n bolo k'a yir'i la. Surprise. Mais e yɛrɛ nana joona bi ka bɔ baarayɔrɔ la dɛ. Ee don dɔw la kɛ ni baara tɛ yen dɔrɔn an bɛ tile sigilen fɛnw dan ten n'i y'a ye komi e tɛ yan nɔ so lankolon kana bila ten bon den i ka dennin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ten ale ka Mais yaala ale fɛnɛ bɛ taa yaala cogo di? A t'a sara mɔgɔ a la. sara a sara a sara a bɔtɔ Mais ne ye ɲininka sa e ko k'e t'a ta yɔrɔ dɔn. ne k'i ma n k'a bɔra n k'a taali min tora ka terimuso ni fɛnw na a kɔni sara k'a bɛ taa ci la ka na. Bi kana n'olu dɔw kolokolo sa. O to yen sa o to yen. Ne tɛ yan nɔ e tɛ yan ale bɛ taa Ne yaala bɛ fɛ cogo k'an di ka n ka ne bɛ da fɛ k'an lankolon lafiya to de yan. ne nanen de a taara donc ne ko n ko n bɛ n yɛrɛ lafiya ne ye da sɔgɔ ka fɛngɛ quoi sisan min don i k'i lafiya komi surprise dɔ ye lamɛn n t'a lafiya ni min ɲɛ tugun dɛ. Ee k'a ɲɛ tugun. I bɛ ɲɛ tugun awɔ surprise ba dɔ bɛ n bolo k'a jira i la. Aa ni min ɲɛ datugu a tɛ se ka kɛ dɛ. N y'a mɛn n bɛna ɲɛ datugu. Surprise man di ya. Ee mun ka di ka surprise N b'a dɔn o bɔ. ka di ye o mais. Ah. Ee non danaya yɛrɛ tɛ ko in na i sigi yan wuli k'i sigi yan ma. Sisan voilà i sigi i b'i ɲɛsin yan ma. Ee Voilà nin ye surprise belebele ye o la dɛ. sisan i ɲɛ datugu. A datugura. Ka nin ɲɛ yɛlɛ dɛ. Ne t'a yɛlɛ o. Ɲɛ datugulen to. E m'a fɔ ko ne kana yɛlɛ yan. Ne t'a yɛlɛ. I ɲɛ datugulen to ka nin ɲɛ yɛlɛ dɛ. Ne tɛna yɛlɛ o. Taran. Taran. Ii tiɲɛna nin ye surprise belebeleba ye dɛ. Yɔrɔ. Ye. Waaw. Ala ye wa. Ni ɲɛ b'a la o. Mais E be kun tɛ ka nin ɲini. jɔn mun de tun bɛ kɛ da la n ko nin dun tɛ an ma da tɔgɔ da sɔgɔ wa. Ayi an sɔgɔ a kun dalen don ne y'a yɛlɛ. Fiɲɛ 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 d'a ma fiɲɛ d'a ma fiɲɛ o to sa. Ça ka di sa. Ça, c'est mon cœur. Non, sisan kɔni, i bɛ se ka taa, i bɛ se ka t'i ko k'i lafiya. Ah, merci. Walayi, n sɛgɛnnen ba de don. Yɔrɔ, k'i ko, i k'i lafiya. Sanni ka bɔ, surprise wɛrɛw bɛ yen. Ah, n bɛna sisan. Ay. Cɛ, n kun na to n dɔnko la tuguni. Pa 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 pa, cɛ, ne kun ye ne minɛ sisan, n kun bɛna mun fɔ nin sisan? Sɔɔni a tun bɛ minɛ. Wa Fati sɔmi ka jan cogo min na, ne ma da la n'a ma sɔmi ko dɔ la o. Ne yɛrɛ bɔra n ka so kɔnɔ la lajɛ. Home New Fashion, la marque des grands. Siège Niamakoro, non loin de Assakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw, aw minnu mago bɛ tissu qualité ɲumanw na, awɔ, 100% coton, a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamakɔ suguba kɔnɔ, énergie kɛrɛfɛ, immeuble Maju Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, ayiwa, a ye boli joona ka na an ka nin tissu ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.